Chers internautes, en filɛbagaw bɛ yan ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan n'aw ye yan bi kibaruya dumanba de bɛ yen nɔ ka lase aw bɛɛ lajɛlen ma min ye k'a dɔn Mali OK ɲɛmɔgɔba ani Isocam Prod ko k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'u ka série kura min tɔgɔ ye Hakili min sɛbɛnna Zawumari fɛ aw de b'a kalama Zawumari ka filimu a ma se mɔgɔ k'a fɔ mɔgɔ ye aw yɛrɛ ye Mutuni Salima ye aw ye Lama ye olu de a yɛrɛ ka kuma tɛ k'olu ye fitininw de donc belebelebaw bɛ sira la ka na Hakili n'a fɔra mɔgɔ min kɔ film duman dɔ fana fɔra i bɛ dɛ a yɛrɛ ka jateminɛw la k'a fɔra ko a ka filimu ninnu bɛɛ ye hakili jagabɔ filimu ye mais Zeyina ta ye fɛn fila de aw bɔ hakili jagabɔ ani ka yɛlɛ donc o filimu n'o fɔra mɔgɔ min kɔ a lakalɛbaga bɛ caya ye o dun sen maɲi na donc an b'a fɔ la Hakili a kana fɔ mɔgɔ si kɔ dimanche o dimanche à partir de 10h a bɛ bɔ aw bɛɛ lajɛlen b'a lajɛ mais yani an ka taa fɔlɔ an ka yɔrɔnin dɔɔni filɛ a la fɔlɔ. Nasira ye fɛn dɔ fɔ ne Nasira n'Ala i y'o muso karakitɛ dugu nin kɔnɔ n'Ala n ka lalala i y'o muso ta ka bana tiya ba i ma i forme leke ha filɛ i forme ko i ko ko la ba i ma ma nya min ka n'Ala i ko tiya dɛ ba i fi aji o do na nya fɔ nyo ke forme sa o so ni kɔnɔ ya wi le y'o muso fi man dɛ ba ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka kuma i fɛ o Muna? I b'a dɔn ne fa bɛ i ka kuma lamɛn kosɛbɛ ne tun bɛ fɛ i ka kuma a fɛ a ka laada in bɔ a ma n'a fɔra ko ne ka cɛ sɔrɔ sirilen don laada in na e yɛrɛ b'a kalama mɔgɔ jelinin tora la an ka dugu la wa ne b'a dɔn yan fana mɔgɔ caman ni de bɛna to a la Ala ye mɔgɔw dan mais u hakiliw tɛ kelen ye n'a k'i diya i ye mun sɔrɔ n'a k'i diya i y'a to yen o sera kelen bara fɔ i ka luwa o ye daminɛ yɔrɔ min na han i la sariya daminɛ yɔrɔ min na i ye taa daminɛ ka waati i b'a ye han i b'a faamu N y'a faamu. han a filɛ hɛn so filɛ dancɛ de don dancɛ de i b'a ye wa n ye min fɔra ye i la sogo a kasa a kana don nakɔ la i b'a mɛn n ko dugutigiba kɛn bɛ ka jagoya sariya de sigi a fɛ yen ko jɛ o cɛ bɛ bɔ denmuso in nɔfɛ ko f'i n'a ka kan hakili dumaya de la i n'a fɔ Ala kɛlen don ka mɔgɔw bɛɛ dan k'u hakilila kɛ kelen ye. Ne kɔni fɛ o tɛ kojugu ye o n'i bɔra den nɔfɛ ni n'a hakili ma kɛ kelen i t'i sen bɔ ko k'i sen bɔ wa o bɛ dɔgɔkun kelen de d'i ma n'i ma se k'i hakilina sanga denmuso in hakili la o bɛ t'i kunba tigɛ ka bɔ i kanba ta. ni muso ko in kelen de don k'a fa don an ka dugu cɛ bɛɛ lajɛlen de la nka hayi t'a fɛ a kana a dabila dɛ Beti nala ni fila fila sini mana no ida ma fe ani no nyote nala beti tadi be beti adi ando tara apa dah beti ya lo ko ma bet na de beti ha ilo he pera pole ha ilo sa ena pera pole como iba me la kaduna ya to dimana iba do sa nyana kona yana Voilà aw yɛrɛ bɔra k'a lajɛ cogo min na o ye dɔɔni dɔrɔn de a ko la n'a fɔra i kɔ a lakalibaga bɛ caya donc dimanche o dimanche restez connectés pour ne pas manquer Hakili donc portez-vous bien aw bɛɛ lajɛlen gros bisous